Sasa ye muso filanan ta. Mobile tɛ la bani ya. Électricien bɛ o yɛrɛ de don. A ka numéro bɛ n bolo n bɛ tila k'o d'i ma. Mɔgɔ kuntan ninnu aw tɛ foyi la mɔgɔ kɔrɔ fɔ. Seginɛba ye mobile feere, Seginɛba ye électricien ye. O y'a sugu jumɛn ye? Maa jabaw bɛɛ la kelen-kelen yan nɔ. N'yo fɔ aw ɲɛna o sira in tɛ wa a manamanakan fɔ a bɛ dabila dugu in kɔnɔ n'Ala sɔnna m'aw bɛɛ denw bɔ o la.